Limano ambe sigi ambo fotuguni a clube radio Clédou ale mangala biye alamsa e mi utukaloye ale kleta ani kile ale usoro 2022 amale keneka sisa amena semi ma uye anga gafu konona e abai ka fo suguma ukmana mi ngoni ambarake nyoko minu sebene ke gafu ka uluko barake posebe ube kuna foni chama yini ka franyo ka bla gafu kono no bla gafu kono pour que ora sika famia kadonga fo kuna foni be jamana kono ukma bamana ngache yina ambata ukmana ka sabalo kalawi abaska fam chugumna ko sawi abadonga fo mi kuna foni be jamana kono absugo fam chugumna donc on taille ulu mi sebe on mo dro de foyi voilà donc so ngona manga bara be mo ma ale to ko Etienne jami ko ñaare ñaar la kaw dedu ote odu jani sokoma awa nsoma vaccine alhamdulillah donc sanku gratu ko ay doni ngena ko ay don akara kuna jay don boy rela asro musura yana alhamdulillah mais sañu mina mina ñeglu gi doron no matin restro ka kul sudo awa gratu ga ko ñigene do lu jale do le bela bo ga bala yele de o tibala o d'accord bien donc c'est ça amita kuno fina mtale keneka amega fo mi ngoni bataki to journal so batagute chama ko mbora donc azara ka chama soro amina la jaye aminu soro frete follow ko digi mo ba fam tugumna mami fana fo mogoy aka cha ye mali zurali jetemene ye ngo mala ka chane abini ka kime flan ko be kime ko na so so amala je mi do na aminu soro watumna donc kuluma mo buna emdui mi bo so ma donc ni do amu fara nyonga pour que mo ko sa kuna funi fam tugumna ka la jira konnana to amata ni fasota ya mafuma ko l'essor ale mu fo sumadana itianyari essor ale kuma le no faminga o de ye farafina tola dombe na fo ma ko journée de l'état civil ni oreka barako ni nyeshinu no farafina jate ko nyana boli ma krenkrene ala mamunu ni olu tayana le ni mamunu ni olu be bange olu jate mileni wasa politique ko ta fanfelana krenkrene ala école soku jolu ale ni kena soku jolu olu baraw be se ka jate mine chugo mina sigidaw konnana o togola don koni baraw koni nyanama li koni kera yira ka fo kena konna ministry mi ni ale nyashine no marako yo chenla nyana boli mamni oye ablay maygay anyama koni kube ale bolo esor ale ka la selido ali bi ani esor beto no konfe esor kuma la faminga o de ye ami wakati mina ko san ko dumunu fen olu koni gele ale no fokata se fen chama woroma o kun konna na ministry so mini ale nyashino no fere kunya nyana boli ma ni a ministry re Mamudo Uldu Mohamedi ko ale koni bora ni nga nyafoli ke moko ye songo kota fanfela ola esor ale ka la selido. Bien, oui, les sortailles. Les sortes blancs, ameta ça ko Nouvel Horizon. Nouvel Horizon, allez mufo. Nouvel Horizon allez fene kuma lembe gela kelenga o kumun konna na chagadambe ni o nyashino no akoya o nyana bolimani o direction générale du commerce, de la consommation et de la concurrence kolu kon keme ka chedon koni bla terrain ka me wakati mna iko 600 seka songo ko kwa olu jatemina baroka olu ke suko konnona wasa malion olu kon bese ka lafia koni soro dumunu fenko ta fanfela ola alibi ani Nouvel Horizon beto no kon fe ayira ka fo ko ame wakati mna iko 600 asimi ngweta ni we mali chama chafanga nyamo fokata se Russie jamala nyamo koni ma ni oye Vladimir Putin ame wakati mna ko olu koni masala kunungo negajuru sira koni fe ka yira ka foku dona na tawla metalike Russie carburant ni oye taji fokata se engrais ni oye nokowe ko olu kon benale mali kon na wasaka se ka gela kon ka se ka dobo ala Nouvel Horizon ale ka la selido ale bi ani abeto no fe sisa metalike ko onu ale secrétaire général danga ni oye Amina Ji Mohamedi ko alikoni makono no Bamako ya no wasaka sika masala koninge ni chamancha fanga nyamoko ye Ivoire fintila ka binan ni konto munu munelo ferep sika soro akola choko mina Nouvel Horizon aleka la selido. Nouvel Horizon bla ambe l'indicateur du renouveau. Indicateur du renouveau ale kumale no faminga o de yi baloko cheju wale ni Congo ni oye insécurité alimentaire ale ni famine ko ame wakati mna ko sisa ko samba fla ni muwa ani fla konna ko malien munun koni mbese ka ni ngela ko folon kontro kabiti jo malien million kili ani akunga fe ola
indicateur du renouveau ale ka laseli do ali bi ani abeto ɲɔgɔn fɛ yira k'a fɔ pankuru minnu ni olu kɔni bisimilala camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ kɔni fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛ pankuru ko maliyɛnw kɔni ye tare kɔni fɔ ko a wale kɔni ko a jara maa caman kɔni ye mali la k'a bɛna kɛ sababu ye ni ka bamanci wale kɔni ni ka dankari kɛ o la hali bi an to bamanci wale ale kɛlɛli hukumu kɔnɔna yira k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔni kɛrɛnkɛrɛnnenya la tesitika olu fɛ yen nɔ ko kɔni kɛra dɔgɔkun cɛjugu kɔni ka ɲɛsin an ka finitigilakaw olu ma indicateur du renouveau ale ka laseli do hali bi ani a bɛ to ɲɔgɔn fɛ a yira k'a fɔ metalikɛ ko colonel Asimi Goita ko ale kɔni b'a fɛ hali bi ka dɛmɛ kɔni fanba kɔni ɲini Putin fɛ ni o ye Rusi jamana ɲɛmɔgɔ kɔni ye walasa gɛlɛya minnu bɛ Mali kɔnɔna na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na hali bi ani indicateur du renouveau bɛ to ɲɔgɔn fɛ min bɛ tali kɛ sɔngɔw fɛnw sɔngɔ o yɛlɛnni na hukumu kɔnɔna na ko feerekɛla caman kɔni ye u ka feerefɛn dɔw kɔni bɛ ko u ye olu feereliw kɔni dabila ka sabu kɛ ko a sɔngɔ kɔni olu yɛlɛnna. Aya kuna gɛlɛyara min ye l'indépendant ale ye mun fɔ a ka bi boli la. Indépendant ale fɛnɛ kumalen bɛ Mali ale ni Rusi ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni kan ko pankuru kɔni bisimilalen kɔni kɔfɛ ko a yɛrɛ k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnya kɔni tɛmɛna Putin ale ni Asimi Goita kɔni cɛ walasa ka se ka Mali ale ni Rusi ka bolodi ɲɔgɔnma kɔni ni ka se ka caman kɔni fara o kan indépendant ale kumalen no o kan hali bi ani indépendant bɛ to ɲɔgɔn fɛ walasa Mali kɔni dɛmɛ jɛkulu ni o ye baɲumankɛ tɔnw fɛnɛ ye ale ni minnu bɛ sɔrɔ busumagaw olu bɛ se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma cogo min na ko o baaraw kɔni labɛnnen do Lomekaw olu fɛ ni o ye Togo faba kɔni ye septembre kalo natɔ tile 6 walasa Mali sɔrɔ kɔni a bɛ se ka yakubaya cogo min na indépendant ale ka laseli o do. O kuncɛ dɔwɛrɛ bɛ yen. Challenger. Le Challenger. Ah, wow. Donc Chaka voilà. Chaka journal. Ale kumalen no fɛn min min ye docteur Ibrahim Sango ni ale metali kɛ kalata ko koɲɛ kɔni ale bɛ caman dɔn o la ale kumalen no fɛn min kan o de ye ko EDI ni o ye metali kɛ autorité indépendante de gestion des élections ko o sigili kɔni bɛ ka sumaya ko yala ko tɛna kɛ sababu ye ni ka chronogramme min dira camancɛ fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ni ka se ka o kɔni bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa ale kɔni kumana o kan hali bi ani Challenger bɛ to ɲɔgɔn fɛ sisan an bɛ taa finitigilakaw olu fɛ yen nɔ n'o tali kɛ général Alu Boyi Jara ni ale chef d'état-major de l'armée de l'air ye ale kɔni kumalen bɛ fɛn min kan o de ye ko u kɔni b'a fɛ ni kura kɔni di finitigilakaw olu ka baara kɔni ma Challenger ale ka laseli do an bɛ saloli kɛ n'ale. Alhamdulillah donc an bɛ Challenger mɔgɔw fo ka min ye journal fɛn min bɔra bi an ka foli bɛɛ lajɛlen sabu ka d'a kan u ka baara a ma nɔgɔn mana kisi k'i miiri ka sɛbɛn ko a ma nɔgɔn voilà donc b'a dɔn k'a fɔ an ka auditeurs ye faamuyaliba sɔrɔ o kumana jamana ale kunnafoni kolomaw la donc sisan i bɛ bataki bɛɛ bila kɛrɛfɛ bataki ta tɛ bilen dɛ an yɛrɛ de b'an da fɔ sisan i ye bataki fɛn fɛn dayɛlɛ a bɛɛ ko gɛlɛya a bɛɛ ko vie chère fɔ maintenant e cɛ ni ɲare donc ɲarelakaw den maintenant ni ɲininkali kelen la sisan ko solution jumɛn b'e bolo nin ko la e hakilina ye mun y'a ko la gɛlɛya ko in na voilà gɛlɛya i m'a mɛn i ye journal fɛn o kalan a bɛɛ gɛlɛya b'a bɛɛ kɔnɔ ni diɲɛ kunnafoni yɔrɔ fɛn fɛn lamɛn bi dɔw yɛrɛ y'u ta kɛ marches ye ka faliw bɔ a la ka fɛnw bɔ a la voilà o bɛɛ kɛra maintenant e yɛrɛ fɛ sisan ne ɲininkala sisan o kumana gɛlɛya ninnu e fɛ mun don solution jumɛn b'e bolo bon solution bɛ ne bolo mun don fɔlɔ bon gɛlɛya mun nana ye est-ce que jamana ɲɛmɔgɔw ka négligence tɛ ka sɔrɔ sanni ka kɔn ni yɛrɛ ɲɛ parce que caman kɛmɛ ka gulo Russie ni Ukraine ka kɛlɛ la o tɛ sanni ka kɔn ɲɛ mɔgɔ caman ye gɛlɛya in ne ye kuma Mali ta kan gɛlɛya in décrire depuis IBK ka tan kulu yɛrɛ sigira k'a fɔ fo kana o fanga bi vie chère Mariam Kone depuis IBK ka tan Mariam Kone bɛ a kɛlɛ la o ka fanga ka bi kana ni bandaw ka taa Asimi ninnu kana depuis wagati a bɛ a kɛlɛ la et puis a y'a fɔ k'a fɔ u ma précaution ta et puis embargo nana ni a ye mɔgɔw y'u muɲu k'a sababu kɛ ko embargo bɛ yen mais embargo bɔra yan sisan
an bɛ face à face de la cɛw de bɛ ka dɔn sisan en un mot o m'a prévoir donc fɛrɛ ma tigɛ voilà donc an bɛ Mali kɔni ta an b'o gɛlɛya de kɔnɔ très bien sinon an bɛ ka essence litre san yan 200 180 ni dɔɔni mais alors que Niger ni Burkina ninnu bon an bɛ se k'a fɔ Burkina ni Mali bɛɛ bɛ lahala kelen kɔnɔna na coup d'état kɛra Burkina ta ye avantage ye min ye n'a tilala min ye dɛ parce que pétrole bɔ jamana 2 la olu ni Burkina bɛ fɔ frontière o tɛ tiɲɛ ye parce que n'i ye sɔngɔ yɛrɛ ninnu gɛlɛyalen transport fana b'a kɛ quoi transport b'a kɛ voilà maintenant ni Burkina ale ni pétrole bɔ yɔrɔ ninnu port bɛ yɔrɔ minnu la Lomé ninnu u nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na n'u nɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Burkina favoriser ka tɛmɛ anw kan o ye cɛ o bɛ Burkina favoriser mais ni an fana k'u kɔnna a ma est ce que o fana k'u tɛ an favoriser n'a kun kɔnna voilà n'a kun ye a tɔgɔ di ntɔn minɛ ne na n bɛna exemple dɔ d'i ma est ce que réserve bɛ Mali bolo bi en termes de pétrole en cas de crise min bɛ se ka Mali maintenir tile 10 kɔnɔna na 10 jours kɔnɔna na mɔgɔ président ye Poutine wele sɔrɔ o mais ayi olu o weleli kɛla sɔrɔ de o bɛna concrétiser sa jumɛn immédiatement aya an b'an sigi ko kɔnɔ imagine n'a fɔra sa ko ka fɛnw bɛɛ datugu ka fɛn bɛɛ datugu a datuguli yɛrɛ carburant tɛ don a tɛ fɛngɛ an tɛ se k'a to ni hali tile kelen ayi jeli b'o kɛ an datugu ayi exemple o tɛ kɛ minɛ mais ko kɛra cogo o cogo i bɛ baara kɛ ka réserve bila kɛrɛfɛ a fɔ ko prévision voilà prévision voilà faut être prévisionniste bon o tɛ anw fɛ yan o tɛ jɛ mais maintenant sisan e bɛ se ka ne t'an ta k'i tiɲɛ aujourd'hui e ka proposition jumɛn ye pour que faamaw ka mɛn wala k'a lamɛn o ne ka proposition ye min ye pour que lafiya bɛ se ka na cogo min na quoi ne ka proposition ye min ye par exemple an ka sɛnɛkɛla minnu bɛ yan an fɛ yan u ka dɛmɛ don olu ma u ka olu prioriser u ka kɔkanna ninnu to yen n'i y'a mɛn an bɛ taa fɛn ta kɔfɛ dɛsɛ de bɛ na n'o ye mais an ta ninnu an k'olu prioriser et puis an k'u sécuriser parce que i tɛ se ka taa i biri foro la i jatigɛlen a tɛ se ka kɛ et puis hali an bɛ ka gɛlɛya min fana fɔ par exemple maloforo ni fɛn minnu jenina o sanjan insécurité nɔba de b'a la i m'a ye donc u ka sécurité ka na ni sécurité nana et puis engrais ko ni fɛn ninnu u ka dɛmɛ don an ka sɛnɛkɛlaw ma u k'olu kɛ priorité ani cikɛminɛnw voilà o cikɛminɛ d'u ma ka dugukolo d'u ma ka jisɔngɔ nɔgɔya voilà o bɛɛ b'a la parce que o donna journal dɔ kɔnɔ ɲɛ b'a la ko chinois talen bɛ yɔrɔ dɔw la sɛnɛkɛla minnu b'u ka dugukolo kan depuis lawale o bɛɛ bɛ ka minɛ ka di chinois ma sisan bon o bɛɛ ye gɛlɛya dɔ ye chinois ka sanu bɔ o bɛɛ gɛlɛya dɔ ye donc yala sanu jalan fana tɛna dun dɛ o fana jalan kɔni tɛna dun n'i y'a mɛn ɲɔgɔn sanu bɔra tɛ i kɔnɔ falen de don i m'a ye donc u k'an ka sɛnɛkɛlaw dɛ u k'olu don ba la k'olu prioriser o kɔni o ye ne ka proposition ye voilà donc Etienne Yare o kɔni ka proposition faamuyara faama bɛ o kuma na ko radio Clé de Etienne ale fana ka proposition kɛra nin ye u b'o sɛbɛn ka fara ka carnet kan parce que an fana bɛ nin baara ninnu kɛ sɔgɔmada fɛ pour que u fana ka u ta tɔmɔta t'a la a bɛ se ka kɛ an ye minnu fɔ dɔw ka ɲi u b'u ta ka fara u ta kan minnu ma ɲi u b'olu bila donc jamana ka jɔ parce que ko jamana maa o maa bɛɛ da ka don maliko la donc ni an ka ça c'est notre façon vraiment d'aider le gouvernement ka dɔn k'a fɔ tiɲɛ na o fana jɔnwala fɔra donc o k'a lajɛ sisan pour que ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ o disposition ta o kumana pour que an yɛrɛ bɛ se ka production k'an yɛrɛ cogo min na pour que an yɛrɛ bɛ se ka fɛn dɔ k'an yɛrɛ cogo min na donc an tɛna siri mɔgɔ la sira dɔw fɛ n'aw bɛ jateminɛ a ka ca ala fɛ ko bɛ nɔgɔya n'o kɛra maintenant u ye subvention mun fɔ subvention di dɔw ma sisan u bɛna bɔsi olu la k'a kɛ cogo wɛrɛ yanni ka bɔsi dɔ wɛrɛ k'a di dɔw ma u yɛrɛ ka boutique dayɛlɛ u yɛrɛ ka magasin baw dayɛlɛ dans tous les quartiers dans toutes les communes u yɛrɛ ka magasin dayɛlɛ mɔgɔw ka taa ta gouvernement ka prix filɛ nin a banna ni seli sera dɔw b'a fɔ ko u bɛ saga promotion kɛ u b'a fɔ gouvernement ka saga filɛ nin a bɛ taa tɛnɛ saba la a bɛ taa sɔrɔ a bɛ nin da la a bɛ nin da la a banna mɔgɔ bɛ taa lajɛ gouvernement ka prix ye donc ni se b'i ye ka tɛmɛ ou bien gouvernement ta de fɛ n'i b'a fɛ ka taa san voilà particulier fɛ taa fan wɛrɛ fɛ mais mɔgɔ jugu ninnu na to nɔgɔya la ka taa gɛlɛya la maintenant ni gouvernement fana sera k'o baara kɛ o lieu que k'a bɔ dɔ bolo ka di dɔ ma donc moi je pense que suturu kɔni taara suturu nana parce que min ye commerçant ye ale ka profit donc a ka gɛlɛya ale ka ɲinɛ a ka profit to ye dɛ a ka profit to ye donc ni gouvernement sera baara kɛ dans ce sens là ka grenier kɛ dans toutes les communes ou bien dans les quartiers ka min ye banque de données bila voilà banque de céréales bila yɔrɔ la donc moi je pense que o bɛ kɛ nɔgɔya ye hadamadenw ma quoi voilà ale ni ka par exemple u ka kulu dɔw sigi i n'a fɔ DGCC bɛ ka kɛ cogo min na minnu bɛ taa feerekɛyɔrɔw la ni ka prix jateminɛli kɛ parce que o dun nana ko ale taara fɛn dɔ san u yɛrɛ ka carré kɔnɔ butigi 3 de bɛ yen a bɛɛ ye produit kelen ye mais u si prix tɛ kelen yɔrɔ dɔ la 10 yɔrɔ dɔ la 5 voilà o Mali yɛrɛ cogo carré kelen kɔnɔ le Mali la le commerce est libéral
Oui, mais on est quand même jatemine. Ah voilà, on a son nom déjà, comme c'est libéral. Là, il y a deux qui vont faire mouga, deux qui vont faire temps. Deux qui vont faire temps duru. Donc les gens vont voir, mais dans nos bébés, ça indique état du boulot. Oui, tiens. Maintenant, dans ce cas, pour que les mbeka bas, état de cas, prix de fixé, il faut plafond. Voilà. Abaga tu ati temoka. Nugo siguro temekeni mu ati temekeni mu. Na ijeta fere kementan gorongo kementan siga frequent bisa chushila. Do de ka ke taka kelega we. Do no kera barabiye. Na ita daga siga yemi foyer ko ne promotion yi bere ka la jaru da warta ka di subvention suivant ko di milliard di 1 milliard di 1 milliard di. Bere ka o milliard siga fero keo. Initiative do taw. Wala bere siga fero na ci ka baraka na yo. Effectivement. Moi je pense que lui hakla we. No fara la nyonga. Ga jala fami gelami ngono. Na kwa kono. Voilà, il y a un bifou. Donc, à la claire, donc, il y a un peu de Merci bien.